Bi ye araba ye novembre kalo tile 26 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma nin y'o waati seli a y'aw bisimila. Ministre min be yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ bolimafɛn bolikoɲaw olu ma dɔgɔkun tɛmɛnen na ale kɔni tun bɛ Senegal jamana o kɔnɔna la min ni maliyɛnw ka conteneur 2500 kɔni o tun bɛ port kɔni ale kɔnɔna la an ka ministre ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko nin conteneur 2500 kalo 3 de bɛna kɛ u bɛɛ lajɛlen bɛna don an ka faba ale kɔnɔna la. Arachibasha ale ni Rose Vichera olu kɔni bɛna u ta ni u bila kɔndɔn décembre kalo tile 16 natɔ o kɔni na a fɔlɔ ni o ye Yusufa Bacili ye ni o ye ale tɔgɔ in bɛɛ b'a fɔle ma ko Arachibasha ale kɔni ye radio baarakɛla ye min ni faraɲɔgɔnkan jɛkulu fɛnɛ kɔni o bɛ a bolo Rokia Dumbiya ni ale kɔni dɔnnen don ko Vichera ale fɛnɛ kɔni ye denbayatigi ye wa fɛn min ye a dɔnnen don bɔlɔlɔkan o kan kosɛbɛ ni maa fila ninnu kɔni minɛna kabi mars kalo san 2023 u tun bɛ kiiri tigilamaw olu ɲɛma novembre kalo tile 25 san 2025. A dogolen tɛ maa si la k'a fɔ fɛn min ye anw ka jamana marabaaw ye ani sanubɔ yɔrɔ min bɛ Lulo Kunkoto ni o ye Barika Goldu ye ni maa fila ninnu kɔni tun tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ hali dɔɔni nka fɛn min ye tɛnɛn tɛmɛnen ni o bɛnna novembre kalo tile 24 ma san 2025 u ye sigikafɔw ni ka olu kɛ yanni sigikafɔ yɛrɛ kɔni kɛ sa u ye ɲɔgɔn sama caman ni ka olu kɛ ka kiirisow yɛrɛ kɔni bɛɛ ka o bɔ a la nka sigikafɔ in yɛrɛ kɔni senfɛ sa u sera ka ɲɔgɔn kɔni faamuya min u ye bolo ɲɔgɔn kɛ k'a ye k'a fɔ u bɛ se ka u ka baaraw ni ka olu kɔni kɛ bolo ɲɔgɔnma tɔ kɔni o sinsinna an ka jamana marabaaw u y'a yira k'a fɔ ko Bariki Goldi yɛrɛ kɔni ka baara in ale senfɛ an ka jamana ale bɛ se ka sɛfɛ wari miliyari 220 ni ka o de sɔrɔ san kɔni o kɔnɔna la o musaka yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka anw ka bugande kɔni ka ale tɔ sɔsɔ. An bɛ taa Tɔnbukutukaw olu fɛ yen nɔ u bɛ ladala misiri bari min kɔni ni ka o kɛ o baaraw olu kɛra novembre kalo tile 23 tɛmɛni san 2025 musow ka taa se sifinakaw u bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa ladala tile kɔni ni ka o kɛ u bɛ misiri min yɛrɛ kɔni ni ka ale bari ale misiri ale bɛ wele ko o sankore misiri yɛrɛ kɔni ale ye tiɲɛ de ye min ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka i wasa kɔni ka o don a la. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛliw olu ma Kayikaw ta kɔni o la olu kɔni ye fɛn min ye ɲɛnaminimafɛn min ye ni ale musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari miliyɔn 30 la o ye tasuma kɔni don a la ni ka a jeni o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye tramadol la ka taa se cannabisiw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ɲɛnaminimafɛn min ni ale bɛ wele ko alcool olu bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ bɛ a la o ye tasuma dɔ la ni ka a bɛɛ jeni k'a ban. An bɛ taa Bafulabekaw olu fɛ yen nɔ Bafulabe mairie olu kɔni bɔra ka jibondo 2 ni ka o kolomokari ni o ye Segala ale ni Segoto ye ni jibondo ninnu yɛrɛ fɛnɛ kɔni kɔfɛ sa fɛn min ye panneau solaire ye min ni ale bɛ bila sirabankanaw la o ye olu bɛɛ lajɛlen ni ka o kɔni kolomokari min n'a musaka tali jɔ sɛfɛ wali miliyɔn 18 o kɔnɔna a musaka bɛɛ lajɛlen bɔra collectivité o de kunna ni dugu fila kɔni ye foli kɛ ni ka ɲɛsin ni baara in kɛbaa ɲumanw kɔni olu ma. An bɛ taa Sugunikɔkaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Sugunikɔ mairie o kɔnɔna la u ka service de l'urbanisme maa dɔ ale kɔni y'a laɲini ka a yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani n'a kɛra tɛnɛndon novembre kalo tile 24 san 2025 mairie yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la a cɛkɛɲɔgɔn kɔni taara sɔrɔ a dalen de kɔni bɛ jeli la a ka ɲɛgɛn yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la olu ye dɛmɛ don a ma teliya la yan'o yɛrɛ kɔni cɛ sa o bɔra kan k'a fɔ a ye bataki kɔni ni ka o ci a furumuso ma k'a yira k'a fɔ ale kɔni ni o ta kɔni k'an bɛ lahara o de kɔni don ani ka tila tuguni ka a ka carte bancaire ni ka olu kɔni bɛɛ ci a furumuso kɔni o ma maaw kɔni nana wagati min na sa ka n'a sɔrɔ jeli la olu ye dɛmɛ don a ma o y'a sɔrɔ a sɛbɛkɔrɔ joginna ni ka taa n'a ye lapitaniso kɔni o la sɛgɛsɛgɛliw olu bi sen na maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka mun de la nin cɛba in yɛrɛ kɔni ye a ɲini ka a yɛrɛ kɔni bɔnɛ a nin na. An
amita ko kan kibaru la amita Senegal kaw ka jamana o konna la dogokun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnna sa fɛn min ye bɔlɔlɔ sira kana bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna ni nɔgɔyi caman ale ka kibaru ye ale si bɛ t'i jɔ san 25 la a su de kɔni taara ye a buranna yɛrɛ kɔni o kɔnɔna o la nɔgɔyi caman facɛ yɛrɛ kɔni ni o ye Sanba Cham ye ale kɔni bɔra ni ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a y'a yira k'a fɔ ko ale denmuso kɔni ani a buramuso de kɔni ye dalamanga ni ka o kɛ juma tɛmɛnen kɔni o la a n'a buramuso ka kuma kɔni senfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ ko ga kɔni de tun bɛ ale la buramuso kɔni ye ga minɛ la ni k'a di a nimɔgɔmuso o ma ni o ye a furucɛ yɛrɛ kɔni dɔgɔmuso ye a dɔgɔmuso in yɛrɛ kɔni ye dalamankan kɛ fo ka taga se ɲɔgɔn dɔgɔyaw kɔni olu ma nɔgɔya caman ale kɔni dusu bɔra a donna a siso o kɔnɔna la ni ka a ka datugu a da la a n'a den min ni o si bɛ t'i jɔ san 1 ani tila kɔni o la a ye lɛrɛ 48 ni ka o de kɛ a ka so o kɔnɔna la a buramuso n'a denw kɔni bɛ t'u sigi a ka so kɔni da la ni ka dumuni kɔni ka o kɛ u t'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye nin muso in ye ale kɔni dalen bɛ so kɔnɔ ko a kɔni tayana nka fɛn min ye a nimɔgɔkɛ ye sa ale de kɔni nana ni ka na so kɔni ka o dakari ka don ka taa sɔrɔ denmuso in yɛrɛ kɔni ale kɔni bɔnɛna a ni na ka ban a ye tile 3 de kɛ so kɔnɔna o la buramuso ka fɔ la ko ale kɔni tun t'a dɔn k'a fɔ ko buramuso yɛrɛ kɔni ale bɛ so o kɔnɔna la fo ka taa se saya kɔni o ma den min yɛrɛ kɔni ni ale si bɛ t'i jɔ san 1 ni tilala o kɔni dalen don ni ka i bari a bamuso yɛrɛ kɔni o la facɛ ka fɔ la ko denmuso in kɔni a ye gɛlɛya caman sɔrɔ furuso o kɔnɔna la min ni denmuso yɛrɛ kɔni ka furu senfɛ a kɔnɔ yɛrɛ tiɲɛna fo siɲɛ 3. Mali kunnafoni jabarani lajɛba o kunnafoni damadɔni tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da u tulo kan o de tun ye nin aw ni ci aw ka lamɛnliko ɲuman na n'Ala m'an ka jɔnya joona aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ